Muhammadu fenete fedinyana Muhammadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minum kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي على تنوكا بركة أمي سالي دنفا ولا سوهر ما كانوا على كريانا سومغو أني ما هما دي تغروك فكتا جودون سي على كانين أو بلا جيريني أو جما كلو سانو ما ينفع بواجلو كنكونو أمي بمكو دودا بغو أنغا مسغربا نوي حجة ميمونة جراي عليكا كلامبلو با من بينو oluka mauludu keneka mimbe nyenema ufe sangusa ka kayni nyinantai abara bela jelen kra kabbe Desember kalo tletan nani masam bafla anitani kononto kenenka anga almami baw katase anga wajulu kela bawma u chama kenen sharia kafara bamako ana lamini kalamblo chamanka nisondia ani wali nyuma don chama yira kenen konnana sherifla jabarani toyala min sorola anga jeka nyima dawfe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayuha al-ikhwa. Kam fawfo kam bawfo kanga dina nyamo fo no ya almami ye ani karamo munu me chesrila su ani kle ka konfim bo konfiana katana inorola no ye kalai kan balima fo fɛn fɛn yi sen ta ka bɔ i ka so kana se yan ala ni ala kira kama an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alisilamɛw dan tɛ foli la bɛɛ ni ce i yɛrɛ ye nka ka min gɛlɛya dɔrɔn i n'a fɔ an ka karamɔgɔ bɔra ka min fɔ sisan tiɲɛ don i ye karamɔgɔ ye i dɔnna ni karamɔgɔya ye nka mɛ i nana yɔrɔ min inana ala de jati koso ala kira jati koso hal ni welela ni ala ma kuma latige ima yoromi kafo joni la hotel kafo tife hotel ika don kafo kona toya do ani wakati na korono note o sitambe fakile ambe bakile na ere bokum ala ni kirami no yi boy kaso ika don ni kuma madi maya iye kuma bakelenga ka kompinya wa ibena kuma halisini donc ni momi ga bunya do yororo ni ala joya to yi ala bi ga bunya yira dan fa wala mun ko sandolu yi okumna am balma bora fo wala se bukana abbe surfu ye an koro flani o beskilen fle o terunu kanu bawo fene nanu nofe ambe bela jelen fo dante foli na dorame munu farala nyonga pour que ka ni koy organiser munu ye demew ndigana atigi do be ya ado tea nga kira ala nyana ala ga deme mbe sarake aljanna yi akunga ga ne wajibi mawdu ke yoro bandrol jema nga sebe e sirika aseba kan ala ye qur'an aya kelemi fo ani ala graga hadisa kuma kelemi be ko sebe akandron o kuma wasake suratu yunus la aya biduru an sheki qul muhammad afa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu muhammad afuye nina ala ka samantiyai ani nga hinayi ko imanton ku nusoja ko kontani oyi ni ne ba to ambe mawludu ke ni ne ba to ambe nusoja nayi ni ne ba to nusoja be do re fagaire o te kaba koyi balon fleur la do ba to balon fleur la sisa biduna le wal ma ga mo do bi je sisa o kirsi ba mi la bisa o shetana ka placer mona doti sala kra kanu fe o ko ga la kra kanu de ti ala kra ka kuma e jume no be franinga man ako man maoma
jongo tala horongo tala nyamakala ko tala che ko tala muso ko tala man farhana bihi ni ma min sojara no ye dron men sojani ye ni ne kan asebe bandoro di kan ka abla mawlu ka yoro bela ko kuma na ambe bela jele fo iga barake chugo nyumana benana ala mi koson ala ka kenen kunje herela carte dugutigi be ya ko foy tege carte yere doronte ali carte warola ni dugutigi maya kenaka amba fo almamum be ya ukam sirla mo be ambe befo ka be wala nyumando an yere ka mo bora falaje kana munu ye dorame di mi ye fon fenge mi ye do ke abekara ala ya ala ka besar ka aljanna yi karamogo chama be ya afara to amina on ta ye foliye ani wala nyumando yi ni ye karamogo do yi nan kala kuma la sale de be kuma parce que ale nana kabiri sogoma al na ma se kenega mo shite ya min sera ka kwanye ya akomoto ayi dumuni de to akomoto ka wuli ka bo ka so kana ya ka be na ko sirfu ya wuli karamogo bado nga niye don mo ko koni dokima hey ala joya konna na ki kana dimi kuna kumi don ka kumi wele togola to kuna ni mo ye nyogo soro kene kelenga ita do mi ma bay nga jom mo lay karay ala ka chew ala ku doni irana ala kana ku tuya bagay anya foto na foliti ba ama ku dala sunya ya ka kuma di kotibuma ku ka temeni wala ndawi ala ka hereke ambela jere kan jidi donina kala no me mina ku jasiri ku jija fengelenga gelen kala ne ala kosobe anta fo sanu nofe anta fo war nofe anta fo jama nofe nga kala ne woni nga don fenkele an ye doni soro fo melenga ube ki mamutu sangolo la ni mi karamo barga ni fudu i karamo ga bonya ibolo ka teme jien fen beka ifa bonyali iba bonyali furuje bonyali karamgo de bafi ala ka dama dama ala ka sol mangai sigi hera ala ka dama ko hera ala ka dama amba munya an wele ka jira no aka kala blon kono loy ma imna jaray ala ka nasara ka karamgo ala ka nusara ala ka anu deme ala ndo ala ka anu deme an kono be to ke an karamgo bianno olu b'an wasa chef de village bɛ yan nɔ n'o ye Kulubali Mama bɛ yan nɔ an kɔni bɛ foli kɛ ka bɛn o ɲɛ o n'olu kumana o y'anw ka kuma ye parce que ni bɛɛ lajɛlen tɛ ka kuma mais n'olu kumana dɔrɔn kɔni o ye ne ka kuma ye an bɛ foli kɛ ka dan yan nɔ ala ka san wɛrɛ yan na ala k'an kunna diya ala ka limaniya d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye u bɛna fɛn minnu fɔ an bɛ ni kulo na an bɛ ni limaniya ala k'o d'an ma san wɛrɛ ma olu don ala ka yira na sidiya ani kɛnɛya ala ka dabu ɲuman d'an ma jamana ala ka basigi jamana ala ka hɛrɛw caya siba kana o sɔn sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kasiran. Usaza Amadu sababu nyuma min yense yan o yen woloba nyuma nye ba min na yen kanu ala yɛrɛ kama a yen kanu kira kama an bɛ kira min ka kɛnɛ kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ale de y'a bɔ a diinɛ n'a ŋaniya la ka nin mawludu kɛnɛ in sigi ko silamɛ musow bɛ se ka Mustafa dɔn cogo di sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dɔ bɛ se ka fara u ka kira kanu kan cogo min na silamɛw duw kɔnɔna na kinw kɔnɔna na quartierw la duguw la alakira bɛ se ka dɔn cogo di sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajuliw bɛ kɛ misiriw kɔnɔ wajuli kɛnɛw bɛ sigi mais ale ka hakilina na mawludu sigili o bɛ alakira tɔ sankɔrɔta ka taa fɛ i n'a fɔ ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na warafa'ana laka zikraka ale y'a kofɔli kɔrɔta donc o kofɔli kelen de mawludu kɛnɛ sigili a bɛ olu de kɔfɔ a musow an kan ka mawludu sigi alhamdulillahi rabbil alamina ne b'o fɔ n ka kuma caman na Amadu n ko mawludu ni cɛw ye siɲɛ kelen kɛ musow anw kan ka siɲɛ 100 de kɛ ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala kama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin an bɛ ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ye o hinɛ in na ne ko n ko ne ka dɔɔni fitinin kɔnɔ n'i ye hinɛ in tilan yɔrɔ 100 n ko musow ye 90 ta tilan 10 tɔ o de tora cɛw ani danfɛn tɔw bɛɛ lajɛlen bolo ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bɛ ci tuma min na a ye anw musow sɔrɔ laharaya min na
a y'a sɔrɔ anw tun tɛ dala alakira y'a sɔrɔ anw ɲɛnaman bɛ su don Mustafa y'a sɔrɔ anw bɛ da kiɲɛ kan ka tila Mustafa y'a sɔrɔ anw bɛ fara baganw kan ka taa feere sugu kɔnɔ Bashiru Naziri y'a sɔrɔ anw bɛ di bitigitigi ma walima sumantigi ma garanti ye alakira de nana ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ anw kan a y'a sɔrɔ anw tun tɛ se ka kuma siya dɔw tun bɛ nɛgɛ de don u ka musow da la ko muso ni kuma man kan n'u mago jɔra ko gogoro b'a da la u b'a bila kuma na n'u tilala u b'a da sɔgɔ na ko muso ni kuma man kan ko muso man kan ka sogo dun yɔrɔ dɔw la ni muso cɛ tun fatura ko cɛ ni muso y'u diya ɲɔgɔn fɛ ko goya nana bi u bɛ muso sen kari k'a bolo kari k'a ɲɛ ci k'a ɲɛnaman su don cɛ nɔfɛ alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nabiyu rahma ale de nana ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ aw kan o tuma ni anw bɔ ye hakili ɲuman sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ mawludu kɛnɛ sigi o tɛ kɛ ko fana ye ko min bɛ bali anw na ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuma min na n'a cira ni la ilaha illallahu ye mɔgɔ fɔlɔ min y'a hakili sigi n'a nana ka bɔ hira kuluwo kɔnɔ a nana so kɔnɔ tuma min na mɔgɔ min y'a hakili sigi di a ma ka basigi di a ma tuma min n'a b'a fɔ dasiruni zamiluni o ye muso de ye n'o ye an ba Khadijatal Kubra la ilaha illallah tumana dira ma mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ ashara la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o ye muso de ye n'o ye Seyida Khadija joli fɔlɔ min bɔnna dugukolo kɔ kan o ye muso dɔ de ye joli ye o ye jɔn ye n'o ye Sumaya ye nafolo fɔlɔ min kɛra ka diina dɛmɛ o ye muso dɔ de ka nafolo ye alakira yɛrɛ b'o jɛya ɲa a ka hadisa kɔnɔ a ko lawla malu Khadija wa sayfu ali wa sabru muhammad lamastaqama din donc Khadija ka nafolo o de kɛra ka diina dɛmɛ tuma min na ni balimaw banna alakira la muso dɔ de y'a ta ka sɔn a la tuma min na n'u y'a gɛn muso dɔ de y'a jigi tugu tuma min na n'u y'a jɛ nafolo la musoba dɔ de y'a ka nafolo di an ma n'o ye an ba Khadija ye o tuma hali sisan muso minnu bɛ nin baara la n'o ye an ba Maimuna Jara n'a ɲɔgɔn ye u bɛ ka Khadijatal Kubra de ladege u b'a la ka Sumayaw de ladege u b'a la ka an ba Aishaw de ladege u b'a la ka Zainabu bintu Jahasin u b'a la k'olu de ladege an bɛ Ala de deli ya Rabbi ya Allahu u b'a bɔ nafolo min na Ala ka nafolo in jiri Ala ka barika don nafolo in na Ala ka n'u bɛɛ lajɛlen fara Jannatul Firdaus la alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallama san caman bɛ Ala bolo an n'u ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ foli belebeleba sirifila mɔgɔ o bɛ aw fana ye Ala ka n'aw sara hɛrɛ la sirifila ide ɲuman bɔra an ka cɛba min na a Seydi Sheikh Sharif Usman Madani Haidara an b'a fɔ k'a Haidara a y'a mɔkɛ ladege ya Rabbi Alahu Taala ka an ɲɛma la nin baara baraji ni Ala tɛ maa si t'a dan dɔn aw de bɛ mawludu kɛnɛw kan kinw kɔnɔ duguw la jamanaw kɔnɔ Ala ka n'aw sara hɛrɛ la ka baara in si caman sɔrɔlen kɔfɛ k'a sara belebeleba kɛ ni Jannatul Firdaus ye walada mɛ ne bolo o ye furukɛ ka hakɛ a furumuso kan ani furumuso ka hakɛ a furukɛ kan furumuso ka hakɛ a furukɛ kan a dɔ ye a ka siyɔrɔ da furumuso ma a dɔ ye a k'a ladumuni a dɔ ye n'a banana a k'a furakɛ a dɔ ye a k'a fɛɛrɛ bɔ nka fɛɛrɛ bɔ sugu jumɛn ko don ni cɛ yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la ka na suturalifini d'a muso ma a karisa ne bɛ fɛ i ka nin kɛ bato ka fini ye wali karisa ne bɛ fɛ i ka nin kɛ laada fini ye a ka kan cɛw ko k'u furumuso ye nka an musow kɛlen bɛ ka fɛn dɔ ta ka wajibiya cɛ kan min tɛ wajibi fɛn ye i n'a fɔ an ka kɔɲɔw uniforme i n'a fɔ an ka denkunu uniforme i n'a fɔ an ka pariw uniforme an musow kɛlen bɛ k'o ta k'o kɛ wajibi ye cɛ kan f'a laban dɔw bɛ taa ka furusa ye k'a sɔrɔ u tɛ furusa kun bɔ a dɔ ye i k'i muso ladɔɔniya a ka diinɛ na an ma cɛ ye cɛ min bɛ kɛlɛ kɛ Alahu Taala ka diinɛ nɔfɛ k'a fɔ i muso ma karisa wuli i ka Ala ka farida d'a ma wali karisa taa kalanbulon na i k'i ka diinɛ ɲɛɲini i k'a ɲɛdɔn an ma cɛ ye cɛ min bɛ kɛlɛ kɛ o la u bɛ kɛlɛ ka jumɛn na karisa e taara yan fɛ su kora e la karisa ne ko i ka kan ka nin ji bila n ɲɛ ɲɛgɛn na i m'a bila ye karisa ne ko i ka kan ka nin fini ko i m'a ko
u bɛ kɛlɛ kɛ mun na u bɛ kɛlɛ kɛ u yɛrɛw ka intérêt de la u yɛrɛw ka diyaɲɛ kɔ u bɛ kɛlɛ kɛ o de la an dun ma cɛ min b'a muso kɛlɛ k'a fɔ karisa wuli i ka taa kalanbulonw na i ka t'i ka diinɛ ɲɛɲini i k'a ɲɛdɔn e furukɛ min don n'i y'a dɔn i tɛ se ka muso ka diinɛ ɲɛfɔ a ye a bila a ka taa kalanbulonw na a ka taa ka diinɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o de ka ɲi cɛ ma o de ka ɲi muso fana ma nin ye muso ka walada y'a cɛ kan. Ala ye seli wajibiya an kan ka wagati fana de k'a la nka i b'a sɔrɔ an caman de bɛ yen an tɛ taa a ɲɛɲini k'a dɔn nin seli wagati de bɛ yen walima a tɛmɛna an t'o ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an dɔw ka koli bɛ se ka na ka an to sinɔgɔ la walima an b'a fɔ i jɔ an ka dɔɔni da ka sinɔgɔ ni seli wagati sera an bɛ wuli ka Ala ka faridaw d'a ma walima i b'a fɔ i jɔ an ka nin baara in dɔ kɛ a dɔ la ni seli wagati sera ne wulila k'e bɛ wuli ka seli i b'a sɔrɔ i man sanu i ka koli nalen don a ka kan i k'i hakili to o seli wagati la sabula o seli wagati juru b'i la n'i sanuyara wagati min na i ka kan ka o seli wagati juru sara. Ala ye dugukolo min wusaya ka tɛmɛ dugukolo bɛɛ kan ne ko m'o ye Madinɛ ye. O ye Madinɛ ye. Adam ko Madinɛ. Dato jumɛn b'e bolo Maka ka fasamantiya la? Dali mun bɛ ne bolo Maka ka fasamantiya la parce que Alkaba bɛ Maka wa fɛnɛ farafin ni farajɛ bɛɛ bɛ taa hiji Maka Alkaba de la. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale de ka wusa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan tiɲɛni taara ale de sababuya la ale de dalen bɛ Madinɛ ale de ka wusa ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan barisa dugu jɛ o jɛ mɛlɛkɛ 70 o de bɛ taa kira kaburu safada fɛ mɛlɛkɛ 70 o fana bɛ taa kira kaburu ko kira ye yɔrɔ de wa ale bɛ dalen yɔrɔ min ale de ka wusa ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan. Sababu min y'an se fo an ka foli di olu ma ani kɛnɛ naba kɛlɛkɛlɛna bɛɛ lajɛlen k'a f'u ye ko i ni ce i yɛrɛ ye Alakira ko n'i ye min k'a la i m'a kɛ maa ye dɛ i y'a kɛ i yɛrɛ ye nka min sabu y'an se kɛnɛ in kan ani maa min sabu ye kɛnɛ in sigi n'o ye ba maminɛ ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ a ye Ala k'a mɛn maaw ɲɛfɛ nin baara la o tɛmɛnen kɔ n bɛ ba Ayisa an silamɛmusow ka ɲɛmaaba n'o ye Aja Rakinjayi ye anw de y'ale ka kalanso karamɔgɔw ye anw n'ale de bɛ diinɛ in baara kɛ Ala kosɔn n'a bɛ kɛnɛ min kan n'a kanubaa bɛ kɛnɛ min kan a b'a kanu ni dɔgɔkɛ n'o ye Fɔja Tirera ye an ka se kɛnɛ in kan an ka foli bila kanubaaw la o tuma o de y'an se kɛnɛ in kan an b'a dɔn kɛnɛ in bɛ sigi san o san n'i y'anw bila an ka kuma an ka karamɔgɔw cɛ la kuma bɛ gɛlɛya n'an kɔni b'a dɔn n bɛ kelen fɔ jogo kelen pewu Alakira ko la n'i sigira musow n'i sigira cɛw Alakira fɔra i ɲɛna k'a ban o don e ma jogo kelen sɔrɔ Alakira jogo la ka taa i ka Alakira kanu taa pese ka lajɛ taa Alakira kanu taa lajɛ ko a ma dafa ne baw n balimamusow an faw Alakira kanu o fitinini o bɛ kunanja lase adamaden ma surtout a caman surtout ni min dumɛn'o kan o tuma Alakira kanu sallallahu alaihi wasallam a bɛ laban ni Alakira jogo de ye a jogoba kelen n'o sɔrɔli la n'o yera i la i ka alijinɛdon sabatira o Alakira jogo ye yafa ye dɛ anw ka nin diɲɛ laban mɔgɔw yafa ka gɛlɛn an ma dɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam maa min kɛra a mɔdenmuso a mɔden sata ye a denmuso kɔnɔma falen maa min kɛra o faba ye don min na Alakira ye se sɔrɔ a kan ni denmuso in ni Seydina Ali y'a faba gɛn a taara i kalifa jɔnni na
o de alakira sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali ko mbi fɛn k'a faga yalima i t'a dɔn wa maa min ye Zainabu kɔnɔ fara nin de don silamɛw a ye alakira ka kuma lamɛn ka se sɔrɔ ka yafa tuma na ka yafa k'a sɔrɔ se b'i ye o tuma alakira ko n'a nana kalifa i la ne alakira la ne yafara ma hali ni a kɛra ne denmuso sata ye o tuma ne bɛ fɛn min ɲini jogo la alakira jogoba kelen ka bɔ jogo caman la k'o di silamɛw ma komi kado k'o di n yɛrɛ ma an ka yafa ɲɔgɔn ma ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli kɛ naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye n bɛ Cheikh Dramé fo an b'a fɛ olu ka kuma sufiya kumaw kan o bɛ maaw wasa i n'a fɔ karamɔgɔ cɛbaw bi yan n ka foli belebele bɛ se ka taa an ka kɛnɛ in marani ma Aja Arakin Njayi a n'a kanuba bɛɛ a n'a ka kalanden bɛɛ ani ba Mayimuna wasalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Nin tɛmɛnen kɔfɛ nisɔndiya ni folikanw caman kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na nabaw fɛ. Sababu ɲuman min ye ne se kɛnɛ in kan o ye Mɔminɛ Jara sababuya ye a ye ne kɛ a ka kɛnɛ marani ye Mawludu 2019 sababuya la. Donc ne nisɔndiyalen don kɛnɛ in kan n bɛ naba bɛɛ fo n bɛ Sherifila mɔgɔw fo n bɛ Mɔminɛ Jara yɛrɛ fo a ye n kanu kan kɛ marani ye mɔgɔ dɛsɛ ko tɛ ala ko de don an ye ɲɔgɔn dɔn ala ko de la n bɛ dugawu kɛ masa min ye ɲinɛ yira n na ala ka san caman yira n na ala ka barika don silamɛya na mawulu kɛbaga bɛɛ ala ka musaka nɔgɔya ala ka si ni kɛnɛya di kɛnɛ in sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la dugawu bɛna kɛ ala k'a bɛɛ minɛ ni silamɛw bɛɛ ye an bɛ dugawu kɛ Sherifila mɔgɔw yɛrɛ ye n'an y'u wele su u bɛ na n'an y'u wele tile u bɛ na n'i y'a ye i jɔn kunna i k'a fɔ sababu ɲuman an bɛ barika da aw ye yarabi ala ka barika don Sherifila la ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma imagine an taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an denw bɛ kɔfɛ u bɛ nisɔndiya k'an wele k'a fɔ a ka mawludu bɛ ka bɔ o ye aw sababuya de ye an bɛ dugawu kɛ sababu ɲuman caman bɛ ala bolo ala k'a d'aw ma ala ka san caman yira na alhamdulillah an nisɔndiyara mawludu san o san an bɛ na nka san o san bɛ sankɔrɔ ta ka taa fɛ an yɛrɛ kɔntanna ja denbaya dilen bɛ Arakin Njayi ma vraiment o yɛrɛ y'an tɔ nisɔndiya ala k'a yɛrɛ ta o kan ka kɛ ala k'o fana yira an na o san kɛnɛ ka n'a kɛ alhamdulillah nin y'a daminɛ de sa dɛ fo sunkaloman kɔnɔ i n'ala ka sɔn sha an ka musokɔrɔba n'o ye Haja Mayimuna Jara ye baara ninnu bɛɛ kuncɛlen a y'a ka nisɔndiya jira a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim an bɛ Muhammadu ka kɛnɛ kan nisɔndiya min b'an na bi an yɛrɛ bɛ kangari da musow yɛrɛ fɔlɔ muso o muso n'i tɛ mawludu kɛ i ka mawludu kɛ ka da mun kan an kɛra kira maa dɔn ye kira y'an bɔ jɔnya la k'an kɛ hɔrɔn ye k'an denw fagali dabila musow kan ka sɔn ala kira ye sa muso o muso n'i ma sɔn ala kira i bani yɛrɛ de la cɛw yɛrɛ man ka ala kira ko kɛ mais musow de kan ka ala kira ko kɛ k'an bɔ jɔnya la k'an denw fagali dabila k'an kɛ hɔrɔn ye k'an kɛ ala kira maa dɔn ye an ka disaw biri k'an yɛrɛ sutara mun b'o bɔ diɲɛ na an ka kuranɛ kala ka kalanbulon sigi mun b'o bɔ diɲɛ na ni muso o muso m'o kɛ i bani yɛrɛ la i ma ban ala la i bani yɛrɛ de la i ma ban ala kira la i bani yɛrɛ de la o ko an ka kɛ ala kira fɛ muso fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ min jɔni bɔra ala kira nɔfɛ silamɛya la muso de don a filanan mɔgɔ fɔlɔ min ko ka ala kira nani a bisile k'a ka sabali ko nin dɛ nin ye hɛrɛ de ye nin tɛ kojugu ye nin ye hɛrɛ de ye ne o ala kira ko n'o ye an ba Karijatu ye n'an b'o hɛrɛ la bi wala musow kan ka sɔn ala kira ye n'an y'a miiri nin bɛɛ la olu ye muso an yɛrɛ ye muso ye mun an tɛ ala kira fɛ o tuma na an bɛ nisɔndiya min na an bɛ ala kira ko la wa fɔ ne ka da kaburu kɔnɔ ne bɛ ala kira ko kɛ a sɛbɛn ɲɔgɔn b'a kɛ wa ne y'a daminɛ ala b'a se di yan ala kira ko n'a ka di i b'a kɛ ne man di i b'a kɛ n'i y'a daminɛ ala b'a se di ma n'i y'a ye ne ye maraya di Arakin Njayi ma kabini an yɛlɛmana dɔrɔn kabini an ye ɲɔgɔn dɔn ne dɔgɔnin de don a ko ma kɔrɔ Arakin Njayi a ko n ka mawludu tigɛ Mɔminɛ Jara n'e ta ma kɛ bonya da y'o ye o mun yɛrɛ t'a fɛ k'i ye dun sanko k'i bonya ko n'e ta ma kɛ ne ta tigɛ e de ye mawludu kɛlɛ ye yan ni n ta kɛra a ta bɛ dɔgɔya Batɔma ta bɛ dɔgɔya ale de b'o bɛɛ kɛ wa ne ka mawludu sigilen tile kabatɔ in bɛɛ tobi ni mawludu n'a b'a dɔn Arakin Njayi de b'a san n'i ye maraniya d'a ma a ye baara min kɛ a kɛra ala ɲɛna a boisson ni a jiw ale de y'a bɛɛ bɔ mun na n tɛ maraniya d'a ma a bɛ ala fɛ a bɛ ala kira fɛ a bɛ ala kira kanubaw fɛ a bɛ mawludukɛlaw fɛ n tɛ kuma Maa Ture fɛ karamɔgɔ o karamɔgɔ bɛ na Maa Ture de ne n'a bɛ ɲɛ yira ɲɔgɔn na
a y'a mɛn wa hali ne ka taa arajo tijaniya na ka taa kuma Sankara kan maa de y'a kɛ o yɛrɛ kɛlen o kɛra sababu ye bedu kuntɛn dɔ u ye nɔ u sigilen filɛ nin Mawlidu kɛyɔrɔ maa sababu don maa kɛra sababu ɲuman ye maa kɔni fɔ a y'a fɔ arijinɛ kɔnɔ a ka n'i kɔfilɛ dɛ n y'o fɔ a ye kabi bi tɛ nka a ka n'i kɔfilɛ ko tɔ bɛ ka ji di ka taa fɛ ko tɔ bɛ kɔ hali bi ni nin tɛ o tumana Ala k'an dɛmɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala k'an balo silamɛya kan k'an fatu leminiya kan Ala k'o kɛ Alakira kama Ala k'an bɛn ni Alakira ɲɛ alikiyama Mawlidu sigi ko fɔlɔ Sirifu Madani Hayidara nana sigi o y'i kɔ don ka taa sɔgɔma Sumayila Darame a bɛ lahara a nana sigi n ka Mawlidu sigi a ko nin kɛnɛ min dɔgɔyara wa n y'a bɛ yɔrɔ ye o tumana n ka foli bɛ Darame ye fɔ alikiyama a den bɛ yan Mama Darame bi yan n t'a fɛ ka Mawlidu kɛ a ma sigi b'a la e fa de ka tiɲɛ de y'an bolo nin n b'aw fo Sirifila ka Hayidara fo ka aw yɛrɛ fo Allahumma salli ala Muhammadu wa ala Muhammadu wa sallim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu al-Fatih lima kuleka wal katimi lima sabaka ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدرك من دار العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد صل سبحان ربي ربي العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أم على تنوك على بركة an bɛɛ lajɛlen ka se o ye Alakira ko ye nka sababu fɔlɔ o ye musokɔrɔba min filɛ n kɛrɛfɛ n'o ye Mature ye Mɛminɛ ye n wele a ka Mawlidu la mais n'i y'a ye ale ye n dɔn ni musokɔrɔba in de fɛ o tuma an ka se o sababu ɲuman ye Mature ye Mawlidu in barikala kabini anw mana fɔlɔ an y'a barikalen sɔrɔ o ye fɛn barikalen sɔrɔ e bɛ don o barikalen de kɔnɔ o da an b'o barika ko de la fo ka taa san ka saya ma ni fɛn min ma fara o tɛ bɔ a la Allah alayhi wa sallam kisi ni nɛɛma bɛɛ Mahamadu Ala k'an da la hɔrɔma in na Mawlidu kira bangelen bɛ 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 an ka Mawlidu Mamadu bangelen bɛ Abdulayi denkɛ kira bangelen ye Mawlidu kira bangelen bɛ Aminata wolo denkɛ kira bangelen ye Mawlidu kira bangelen bɛ Koseidati Fatima fa Mamadu bangelen ye Mawlidu kira bangelen bɛ Walijubaw bɛɛ kira bangeni kɛ Mawlidu kira Tagamadu Tijani ye ka kira bangeni kɛ Mawlidu kira Sogoni Ngoma Ture Dumbi kira bangeni kɛ Mawlidu kira bangena Memile Jarabi ka kira bangeni kɛ Mawlidu kira bangena Usmani Sherifu ye Mamadu bangeni kɛ Mawlidu kira bangena Madani de bani ye kira bangeni kɛ Mawlidu kira bangena Kunyoro Mahamedi bu ye kira bangeni kɛ Mawlidu kira bangena Sume ila Darame ye Mamadu bangeni kɛ Mawlidu kira bangena Ala Mawlidu Mamadu bangena sa Mawlidu kira bangena an fari fo n'a nisɔndiyani k'a fɔ nin kɛnɛ sigira Alakira Mamadu tɔgɔ la sallallahu alaihi wa sallam silamɛya kɔnɔna a y'an nisɔndiya a y'an fari foni an bɛ wele kan min lase silamɛw ma an bɛ fɔlɔ ka an baw fo k'o barikada mun bɛ ka Mama Kadijatu ladege ka Mawlidi kɛnɛw sigi ni Mawlidi kalo jɔra silamɛ bɛɛ fari bɛ foni wajuli kɛnɛw bɛ sigi mɔgɔw nisɔndiyalen don kira mankutu bɛ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ fɛn dɔn Alakira ko la o tun tɛ min dɔn fɔlɔ a tun bɛ maliyɛn denmisɛnninw kɔnɔ ko Nabila Isa de pisalen don ka tɛmɛ Alakira kan sabula Mawlidi tun ma fanga sɔrɔ nka sisan Mawlidi ye fanga sɔrɔ a dɔnna k'a fɔ sisan jaja Nabila Isa ye Alakira ka kalanden de ye a ka bonya ye tasikɛ de ye a min ta Alakira ka gadigɛn kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam inshallah donc o ye koba de ye min kan k'an bɛɛ nisɔndiya silamɛya la Mawlidi nana kuma kelen diinɛ kɔrɔ ta la k'a yiriwa minnu b'a kalama olu bɔra kalama minnu t'a kalama olu bɔra kalama bon an b'a ye hali maa min tɛ silamɛ ye ni Mawlidi kalo sera nisɔndiya min bɛ kɛ jamana in kɔnɔ ani farifoni bɛ kɛ jamana in kɔnɔ ani sankɔrɔta minɛ diinɛ na hali minnu tɛ silamɛ o bɛ ɲɛbɔ diinɛ fɛ donc Mawlidi ye koba de ye o de kama n'an sera a kɛnɛ kan an fari fonilen don Alakira yɛrɛ jatika kɔni kosɔn sallallahu alaihi wa sallama kanu min n'a tɛ danfɛn janfa
n'a tɛ dɛnzan jafa mɔgɔ mɔgɔ n'i ye alakira kanu sallallahu alaihi wasallam i bɛ laban aradinɛ de kɔnɔ sigan t'o la fiyewu buruda tigi b'a fɔ a ye ko tasuma haramuyara farikolo kan ka jɛni farikolo min n'a ye alakira kanu sallallahu alaihi wasallam an b'a ye don dɔ la nabila isa a sera kɔgɔjida la a ye kulu dɔ sɔrɔ yen kulu in nɔrɔ b'a kɔnɔ nɔrɔ cilen don ka yɛlɛ fo kabakolo la a ko ala n bɛ fɛ ka kulu nin gundo dɔn ala ko n ye yamaruya d'i ma a ye jɔko fila se a ye ala deli ko kulu nin ka dayɛlɛ kulu dayɛlɛla a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ jɔn bɛ kulu kɔnɔ bere b'a bolo mɛ kulu kasa parfɛn kasa u suna kasa kɛmɛ ka yɔrɔ fa a ko an ta bɛna jinɛ aw bɛna malayika a ko e ye jinɛ de ye e ta de ye mɛlɛkɛ de ye a ko ne tɛ jinɛ ye ne tɛ mɛlɛkɛ ye ne ye buna adamadama ye a ko lima ni da hakili kɛra a ma e dun ye bonya sɔrɔ cogo di a ko kuma la surunyana ko e ka dɔn ne tɛ tilelamɔgɔ ye ne ye nabila musa ka tilelamɔgɔ de ye n ye ala kanu ka kira kanu ka tugu nabila musa kɔ k'a labato mɛ n nana tawurata kalan n ye kira mankutu y'a kɔnɔ n ye ala kira mankutu min mɛn n ma mankutu ɲɔgɔn ye kira wɛrɛ la bɔn n tilala k'a ye tuguni ala ye bonya min k'a mandenw ye ala m'o ɲɔgɔn kɛ manden wɛrɛ ye n y'a dɔn n kɔni tɛna kɛ kira ye nka n ye bonya mun n ye seli mun kɛ n ye sun mun kɛ n ko ala k'a kɛ baraji ye k'a kɛ si ni kɛnɛya k'a di yan n yafara baraji kɔ a ka kɛ si ni kɛnɛya k'a di yan n ka si sɔrɔ ko mamadu ka bange a ka ci n'a bangena n'a cira ni ne y'a ka mandenya hɔrɔma sɔrɔ ala ka ne yɛrɛ ni minɛ pour lahara n ka fara mandenw kan nabila isa ko ya laitani kuntu min ummati muhammadin sallallahu alaihi wasallam a ko yan tigɛ la hali ka ne kɛ mamadu manden dɔ ye o b'a yira k'a fɔ mawludi fɛnba don fɛn min don danta hɛrɛ la bon kuma kuncɛ kuma na an b'an da ka foli k'aw ye aw bɛ baara min na jamana nin kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn nka kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka ɲɛmaaba a n'an terikɛba an bɛ seri sɔn mana yɛrɛ an b'a fo parce que mawludi tun bɛ kɛ jamana nin kɔnɔ mais k'a drapeau kɔrɔta kɛnɛ kan k'a kɛ wasunako ye diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama ale y'a miiri ye ale y'a fondation ye o kama an b'a fo an b'a barikada ka dugawu kɛ sini kɛnɛya ala k'o d'a ma ala k'a ɲɛmaa la ka tila ka silamɛ bɛɛ wele mɔgɔ m'a fɔ la ilaha illallah muhamadu rasulullah a bɛɛ ka na mawlidi ma hali minnu b'a fɔ k'o tɛ mawlidi kɛ ala ka mawlidi kɛli dusu don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula an badenw don an bɛɛ ka kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka hɛrɛ k'an ye san hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a d'an ma ala ka mawlidi caman yira n na kira bonya kosɔn sala ala muhamadu bisimilahi wasalatu wasalamu ala rasulillah sababu ɲuman min ye anw se nin kɛnɛ in kan bi o ye alakira sallallahu alaihi wasallam o ka mawlidi sababu o de y'an se kɛnɛ kan yan ɔ sababu ɲuman an b'an ka ɲinɛ o de kɔ n'i y'a mɛn ko mawludu o de ye alakira sallallahu alaihi wasallam k'a wale ɲuman dɔn a ye ɲuman minnu kɛ an ye an tun bɛ fili la an tun bɛ dibi la alakira nana sallallahu alaihi wasallam k'an bɔ dibi la k'an bɔ fili la ka sira jɛlen yira an na o de kama an fana nana ka na alakira ka na wale ɲuman dɔn o mawludu kɛnɛ an sigilen b'o de kan bi an b'a ɲini ala fɛ a faamuyali ko ɲuman ala k'a di bɛɛ lajɛlen ma e m'a ye groupement des leaders spirituels musulmans a sigira a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye o ko mawludu ko ka don ba la ziyara ko ka don ba la maaba ko ka don ba la min ye sirifiw ye an ka sirifiw bonya ni kow yɛrɛ b'a cogo la walayi ni mawludu kalo jɔra fo ka taa fɔ san yɛlɛmana an ka kan ka taa don sirifiw kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn an seko ye mun ye bonya la k'o di u ma bi an bɛ kɛnɛ min kan i m'a ye jama kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa karamɔgɔ bɛɛ fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la koyi an nana min yɛrɛ sababu la n'o ye haja memuna jara ye ala y'a kɛ maa ɲuman ye k'a kɛ maa dusukun jɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ haja memuna jara an nana ye ala ko ka d'a ye karamɔgɔw ka d'a ye mawludu yɛrɛ fana ka di a ye diinɛ ka di a ye kalanbulonba dayɛlɛlen b'a bolo dawudabugu kɔnɔ yan nɔ a kalanbulon a muso ka ca mɔgɔ 700 ni kɔ ye mais u nana mun kama ala kira ani diinɛ donc nin kɛnɛ nin ye kɛnɛ belebele ye kɛnɛ wasalen don karamɔgɔ yɛrɛ ni sɔjalenba don ni nin kɛnɛ in ye bi donc o la an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fo an ka haut conseil islamique ɲɛmɔgɔ b'a fɔ a seyidi sherifu usman madani hayidara ani groupement ɲɛmɔgɔ ani ansardini ɲɛmɔgɔ y'a faamuya o de don ala sago i sago ala ka ani sababa ala k'a ɲɛ k'a d'an ma salli ala muhammadin an bɛ aw fo k'aw barikada bi an bɛ dawudabugu an ka musokɔrɔba bamaminɛ jara n'a ka jamakulu ka mawludu kɛnɛ kan san caman mirinko in na alakira ko de don sallallahu alaihi wasallam cɛ min fɔli tɛ nege bɔ
cɛ min yeli ti nege bɔ a tɔgɔ ti nege bɔ sabu danda ale tɔgɔ la danda dayɔrɔ yɛrɛ la sabu ala ko a ma warafa ana ala ka zikira kan ala ka warafa ana ala ka zikira kan n'an y'o ta k'o lajɛ ala ko mɔdu ne de y'i kofɔli ne Alahu Taala de y'o kɔrɔta ne Banjugu y'a kɔrɔta dan b'a la an karamɔgɔ ni e y'a kɔrɔta dan b'a la ni diɲɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fɛn min kɔrɔta dan b'o la sankolo kɔrɔtalen don dan b'a la o nka ala ko kira ma warafa ana ala ko ne de y'a kɔrɔta la ka zikira kan n'i tɔgɔ kofɔli ni Alahu Taala de y'o kɔrɔta ala ye fɛn min kɔrɔta dan tɛ ala ka fɛn kɔrɔtalen la ya rabbi ala ma n'aw kɔrɔtara o kiraba in sallallahu alayhi wa sallama a ka mawludu an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ o de ye kira yɛrɛ jogo ɲuman minnu bɛ ala kira la san o san bɛ mawludu minnu kɛ an k'a lajɛ a kelen o kelen an ka jogo kelen da ala kira la sallallahu alayhi wa sallam sabu a ko Seydina Abubakar ma a ko jogo 73 min bɛ ala kira la sallallahu alayhi wa sallam o jogo 73 ni maa min sera ka kelen sɔrɔ a la o kelen b'i don alijinɛ na kira jogow la belebele dɔ tun ye sabali ye tɛgɛ dara ɲɛ ka maa fɛ a sabali la a yafara ka sabali a den fagabaa ma don min na a ye se sɔrɔ ka sabali maa kan fanga b'a la a jo b'a la a se b'a ye k'a ta ɲɔgɔn bɔ don min na a sabali la Fatuhul Maka don minnu ye kira gɛn k'a bɔ Maka a faso kɔnɔ minnu ye a woloden bon kalabiɲɛ na k'a kɔnɔma falen fa minnu ye a faso minɛ k'a feere k'a gɛn ka bɔ a halala kɔnɔ k'a ka du feere minnu ye nin bɛɛ d'a kan ka tila ka manda d'a kan ni maa min sɔrɔla ka ala kira ɲɛnama minɛ ka na n'a ye an bɛ nin d'i ma mɛ don min kira ye se sɔrɔ a y'u bɛɛ wele k'u sigi kɛnɛ kelen kan a bɛ se k'a bɛɛ fa a bɛ se k'a bɛɛ feere a bɛ se k'a bɛɛ to jɔnkɛjuru la mɛ a y'u ɲininka aw magankaw aw dan b'a la ne mɔri bɛ mun kɛ aw la o ko ala kira ma walahi e ye anw balimakɛ den de ye e bɛ hinɛ i bɛ yafa donc silamɛ k'a ka dɔn ni sabali ye silamɛ k'a ka dɔn ni hinɛ ye kira sallallahu alayhi wa sallam a jogo dɔ tun ye fɔnisereya ye a sabatira ko a tun bɛ a ka surafana di mɔgɔw ma a yɛrɛ bɛ si kɔngɔ la a b'a da yɔrɔ ɲuman ladega mɔgɔw ye a yɛrɛ bɛ si kalakala dilan kan ni dugu jɛra fo kalakala nɔ bɛ to alakira farikolo la sallallahu alayhi wa sallam o tuma na an k'o jogo dɔw ladege alakira la sallallahu alayhi wa sallam kira jogo dɔ tun ye tiɲɛ fɔ ye wolo ni saya cɛ a ma nkalon tigɛ fiyewu kafiru y'o mankutu d'a kan sɔdikul wa'dil amin Muhamadu e ye tiɲɛtigi ye tuma min na i ma yamaruya ni anw ye ni seli fɔli ni su ni hiji ni jaga fɔli ye o don anw bɛ e mɔdɔ dɔn ni tiɲɛtigiya ye a ma nkalon tigɛ abada aminu kun don kira tun ye danayamaa ye donc nin jogo minnu kun bɛ alakira la sallallahu alayhi wa sallam mawludu o mawludu kɛbaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka jogo kelen da alakira la ni maa min ye san dan sɔrɔ mawludu la jogo ɲuman 10 kan ka sɔrɔ e la alakira jogow la ni maa min ye san 5 sɔrɔ mawludu la jogo ɲuman 5 k'a ka sɔrɔ e la mawludu la kira sallallahu alayhi wa sallam do dɔ la a b'a la ka yaala Maka kɔnɔ a ka kiraya daminɛ waati a yaalatɔ ani musokɔrɔba dɔ bɛ na musokɔrɔba in doninen don dɔgɔsiri la kira ye musokɔrɔba in ye a siga kɔrɔ a ko musokɔrɔba in ma ne ba i t'i ka dɔgɔ in di yan k'a ta musokɔrɔba ko a ma a ko ne den a ko dɔgɔ doni na ka sara tɛ n bolo n'i ye ne musokɔrɔba ye dɔgɔ doni na sara de tɛ n bolo ka maa sara a ko musokɔrɔba in ma a ko ne ma dɔgɔ in minɛ i bolo sara kama e ye musokɔrɔba ye i siga kɔrɔ ne ta ye dugukolo ka dali la n b'a ɲini i fɛ i ka doni in di yan n bɛ taa jigin a jigiyɔrɔ kira ye musokɔrɔba ka doni minɛ musokɔrɔba in bila an bɛ alakira kɔ f'u taara ka taa se musokɔrɔba ka so a ye dɔgɔ in jigin musokɔrɔba ka da la a ko ne ba a ko dɔgɔ in bɛ jigin fa jumɛn fɛ musokɔrɔba ko n b'a ladon gabugu kɔnɔ kira y'a ta k'a ladon a bɛ n'i kɔ don musokɔrɔba ko n den a to n k'a lajɛ ni warimisɛn sɔrɔ la n k'o ta k'o d'i ma kira ko musokɔrɔba in ma ko ne ba ko ne ma dɔgɔ in ta e ye warimisɛn ko kama dugawu kɛ n ye dɔrɔn musokɔrɔba ko n den e ɲɔgɔnna dugawu den ne bɛ dugawu kelen dama de kɛ e ye e si bi yɔrɔ min na k'e bɛ ne ɲɔgɔnna musokɔrɔba ka doni minɛ ka sɔrɔ i tɛ n dɔn aa i m'a dabɔ wari kama n bɛ dugawu min k'i ye kamalen kura dɔ n'an bɛ Maka yan a fa tun ye maaba ye o b'o wele Abdulahi kamalen sarama kun don a bɔra kabila ɲɛnama kɔnɔ Hasiminakaw a mɔkɛ n'o ye Abdulmutalibi ye o tun y'an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye a ba tun ye muso ladiri dɔ ye an tun b'o wele ko Aminata nka den in yɛrɛ tɔgɔ ye Muhamadu a n'an bɛ kiraya nkalon ni nabi ɲumanya nkalon d'a yɛrɛ la n bɛ dugawu min k'i ye
o kamalen n b'a ɲini ala fɛ ala kana to e ni Muhamadu tɔgɔ in ka ɲɔgɔn ye a k'i kunkolo yɛlɛma. Kira ko musokɔrɔba in ma a ko ne ba a ko naamu a ko e bɛ Muhamadu min fɔ la yala e b'a yelen dɔ wa a ko ne den a ko ne ka dugawu ye min ye sɔgɔma o sɔgɔma n yɛrɛ ba kun ye ni ne bɛ bɔ ne bɛ n jɔ n ka bulonda la k'a ɲini ala fɛ n ko ala ne bɔtɔ ye nin ye Muhamadu bɛ kaare min fɛ kana ɲɛsin yen ma. A ko musokɔrɔba in ma a ko ne ba yala e bɛ Muhamadu yelen dɔ wa a ko ne t'a yelen dɔn n t'a ɲini k'a dɔn ale Muhamadu ye ba ne tɛ fɛ k'o ye. A ko musokɔrɔba in ma e bɛ ka Muhamadu bisigi yani fɛn min ye ani i bɛ ka Muhamadu mankutu ni min ye sisan yala e nin ye Muhamadu lawatari e y'o dɔn cogo di a ko ne ma Muhamadu ye nka n ye min mɛn Muhamadu kan o de tɛ ɲuman ye. A ko ne ba a ko ne i ni min filɛ ne wale in na ani ni ne min bɛ kuma na n bɛ fɛ i ka ne yɛrɛ lajɛ ni dusukun ka filɛla ye min t'i ɲɛkisɛ dama ka filɛla ye. Musokɔrɔba in y'a ɲɛ yɛlɛ k'a dusukun fara a ɲɛ kan ne ka alakira lajɛ. A ye cɛ in jɔlen lajɛ min kɛ cɛ min bɛɛ dafalen don ala y'ale kelen de da a muso y'o de fɔ a ma ko kolikita kɛmɛ tasha o walahi Muhamadu e de dilanlen don ala fɛ i n'a fɔ i ka di ala ye cogo min na. Musokɔrɔba in ye alakira jɔlen lajɛ a jɔ kundama bɛnnen don a kunkolo bara bɛnnen don kunkolo kun man misɛn tɔnbɔlɔ man jan tenbara man bon ɲɛkisɛ man misɛn ɲɛkisɛ kunbaya bɛrɛ bɛnnen don i ko kɔnɔ sogo t'i fa ni ka tila k'o jɛya walawala i ko kalo tile 14 su a ɲɛda nɔrɔ i b'a fɔ i ka galama fa la nungala jɔn bɛ k'o tile ni k'a daburu bɛrɛ bɛn kangala man jan kan surulen tɛ folo t'a k'a la kan ngɔlɔnen tɛ wallahi kunsigi finen don ni k'o jɛngɛ k'o bu an jɔgi kan wallahi kunkolo ni kangala ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ disikolo fɛrɛlen don sen kelen man jan kelen ye tɔgɔ wagalen tɛ kɔnɔfuru man bon a nɔrɔ bɛrɛ bɛnnen don wallahi musokɔrɔba in ye alakira lajɛ k'a lajɛ a ko e de ye Muhamadu ye a ko ne de ye Muhamadu ye sabu ala ye maa o maa da dɔɔnin b'i jɛ wallahi ala ye min da n'o ye 15 ye o de ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam. Musokɔrɔba ye kalimatu shahada kala o yɔrɔ bɛ a ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mun ye musokɔrɔba in don silamɛya la bere m'a dɔn wari m'a dɔn alakira ka jogo ɲumanya n'a ka sabali n'a ka majigi n'a ka maaba bonye o kuma na an ka nin jogo dɔw ta maa min sigi ka kɔrɔ an da ye an k'olu bonye maa min kalan b'an da ye an k'o bonye maa min b'a ni dugulen ɲɛ cɛ an k'o bonye maa min b'a ni maabaya cɛ an k'o bonye waati o koronnen don an bɛ jɔ nin yɔrɔ in na ala k'an bɛ sababa ma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi ya ma ala k'a kɛ ɲɛtaga ye ya Rabbi ya ma san wɛrɛ ta o ka juguya ni ɲinan ta ye aw yɛrɛ ala ka si d'aw ma kɛnɛya d'aw ma. Nisɔndiya min a tɛ se ka fɔ ka ban ayi mawuludu ala kira kanu o nisɔndiya de b'an na mawuludu kɛcogoya kabi dugu jɛra karamɔgɔw bɛɛ y'i seko kɛ an yɛrɛ kalandenw bɛɛ y'i seko kɛ an b'a ala fo k'ala barika. Anw ni muso si tɛ kelen parce que an b'an bolo da yɔrɔ dɔ diinɛ la sisan o tuma an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn aw mun tilela an nɔfɛ ala k'aw kɔ barika k'a ɲɛ barika o foli de b'anw bolo k'a d'aw ma. An ka marini yɛrɛ Arakinja min ye ne dɔgɔnin de don a kɛra y'a jara ne y'a bonyara ne ma. Nisɔndiya min bɛ ne na kɛnɛ in kɔnɔ bi mawuludu ko in na o ye alakira kanu ye o nisɔndiya bɛ kɛ ka da jumɛn kan musow ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli alakira de y'a di a ma tɛ muso tun ye jɔn de muso tun mana jigin n'a kɛra muso ye a cɛ b'a minɛ ka taa bila dingɛ kɔnɔ k'a faga ka sɔrɔ k'a t'a fɛ ko de a ma foyi wolo ni muso tɛ n'o ma kɛ an bɛ minɛ ka taa an jɔ sugu la k'an feere o y'an bilalen jɔnya minɛn kɔnɔ jɔnni y'an b'o minɛn kɔnɔ alakira mawuludu mɔgɔrɛ y'a kɛ musow kan k'a kɛ dafɛ m'a kɛ musow b'a kɛ mais a y'a sɔrɔ ala n'a ka nabi ɲumanw n'a ka mɛlɛkɛw ye mawuludu kɛ alakira kan alakira y'a ka mawuludu kɛ o kumana kɛli an ma wajibi ye ka da an ka yɛrɛma hɔrɔnya kan a n'an ka wasa kan a n'an ka kɔrɔtali ka ci b'a bolo an bɛ da o yɔrɔ la o yɛrɛ wasara fɛn bɛɛ ye parce que ale y'an hɔrɔnya k'an ko jɔnya juru la an bɛ dugawu kɛ ala ka mariku la ala ka barika don a la ala k'a kɛli nɔgɔya ma silamɛ o silamɛ n'i ye mawuludu kɛ ala k'a kɛ barika ye k'a kɛ siniɲɛsigi ye ala k'a ɲɛna ala kira kan ka fara ala kira ka jama kan ala kira yɛrɛ kanu kosɔn siri fila ala ka barika don a la ala k'a kɔrɔta ala k'a ɲɛmɔgɔw sɔn k'an sɔnbaga k'a la ye an bɛ min nɔfɛ n'o ye diinɛ ko ala ka diinɛ ala k'a kɔrɔta ala k'an wasa a kɔnɔ kira kanu kosɔn sirifu yɛrɛ bonya kan siri madani yɛrɛ bonya a barika kama ala k'o kɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. bi mawuludu nisɔndiya bɛ ne na san o san bɛ mawuludu ni kɛ Maminɛ Jaraba la anw ye Maminɛ Jara ka kalandenw de ye an bɛ kalan kɛ yan Bugadɛri Ayidara o de y'anw bɔ dibi la walahi an tɛ Bugadɛri Ayidara sara sɔrɔ an tɛ Maminɛ Jara sara sɔrɔ a ye min k'an ye fo saya a tɛ bɔ an kɔnɔ wa ala kira kanu de bɛ anw dusukun na n'i y'a ye an bɛ mawuludu ni kɛ ala kira ka d'an ye de wa an bɛ mawuludu ni kɛ k'a kɛ don o don an b'a kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma ka barika don mawuludu nin na ka hɛrɛ k'an ye
ka karamɔgɔ Bugadɛri Ayidara mɛn an kɔrɔ ka Maminɛ Jara mɛn an kɔrɔ Ala ka si diya nin kɛnɛ dama ya Rabi Ala ka Mali bɔ bolo la k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in a baaraw kuncɛla ni jɔnjɔ o dili ye maa cɛsirilen minnu bɛ kalanbolo in kɔnɔna na u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka se ka wale ɲuman dɔn jɔnjɔn dilan k'a d'u ma o la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabi an ye nin kɛnɛ in sigi hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na duwawu minnu donna a kɔnɔ Ala k'u minɛ foli ni wale ɲuman dɔn o ye aw ta ye nin sanga in na aw minnu sɔgɔlen bɛ an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mami mi kira fene bo fene te Mamadu fene te fene na Mamadu ala kira bangena Abdullahi te kira bangena abangena amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena minu mi kira fe atanu fle abangena makankalu de kira bangena